an balimaw an ɲɔgɔn tuma kibaruya m'an bolo bi ka da kulo kan o de ka fɔ tɛnɛbarakɛlaw ye wulikajɔ kɔni kɛ kunun tɛnɛdon octobre kalo tile 8 kɔnɔna na a yɛrɛ la ka fɔ an ye ni wulikajɔ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o y'a yira ka fɔ olu ka juru sara juru min bɛ n'a bɛ kalo 8 bɔ ɲɔgɔn bɔ ko k'o sara ni wulikajɔ in yɛrɛ kun kan ka kɛ chemin de fer direction na nka a yira la ka fɔ an ka finitigiw taar'u balo o waleya in na o kɔni ma kɛ sababu ye k'u lasaliya u ka ni wulikajɔ in na minisiriso min bɛ yen n'o sigilen bɛ taama koɲaw kunna n'an b'a fɔ o ma ministère du transport u kɔni wulila ka taa u ka nisɔngoya yira o minisiriso in na o kɛnɛ in kɔni kan u ka ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ an ye olu kɔni ni muɲu tɛ fila ye olu kɔni ye kelen kɛ sabula olu ye denbayatigiw de ye denmisɛnninw de b'olu bolo olu ka musakako bɛɛ lajɛlen jɔlen don ni ɔkɔlita in na ani ni gɛlɛyaba in na o kun kɔnɔna la an ka minisiri min bɛ yen nɔ n'ale sigilen bɛ taamaw koɲa la ale kɔni ye maa damadɔni kɔni suwazi ni tɛnɛbarakɛ la n'u ye kuma ɲɔgɔn na o kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna solution sugu bɛɛ yira walasa ni gɛlɛya in ka bɔ ni tɛnɛbarakɛla ninnu kɔni kunna an balimaw o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Tɔnbukutu maa 7 kɔni ɲi tora ji kasara la tɛnɛndon octobre kalo tile 8 kɔnɔna la ni maa 7 ninnu kɔni ekɔliden karamɔgɔ kalandenw ye olu kɔni kun kan ka taga jire ni n'o bɛ Tɔnbukutu mara la o kɔni kun kan ka taga u ka baaraw okumu kɔnɔna na ni jikan kasara in kɔni y'u sɔrɔ u si bɛ taa san 21 san 20 ani san 23 hakɛya la a yirala ka fɔ maa 4 kɔni bɛ olu kɔni sera ka sauver ka bɔ ni ji kasara in na an balimaw ni ne kɔni kunnafoniya ka da kulo kan an ni ce aw ka ni kulomajaw la